TV Anwar Flabao anga folini tanumbe au bela jele ina fo jien dungudu ame folini tanunta ka bela jele sekreto na bi ambo kelini la ama irawla ka fo donki waru kenen yo o kena sigli amina kuna fonundi au ma bakurbaw flini amba irawla ka fo anga jamana anga lokol karamo duguma sirafe ame domina ko bi olu kelendo ka bara bla boloda sanga kunguru ngono kabri tenendo anu ka sandika jakulu nyama do nyan soro amo kuna fonundi au bela jelema o fana bolen ko fama irawla ka fo en jamana kono dugulo yerero do na ke ma chama olu bonara unila amo kuna fonu fana soro foga ta se farkulo nyana jema Ligue des Champions no Europe mauka Ligue des Champions ame wakati mna ina fo sisa to munu be no luka nyan soro 8e de final la olu do na kaba amo kuna fonundi au ma nindi abakuru wawi ame nu wala ka kuna fonu wara fana fara o ka ko di au ma ladria kono ayaw bismillah. Ambe wakati mna ina fo sisa anga jamana noy Mali anga lokol karamo kerengara duguma sirafe noy fondamentalu olu ka bara ambe domina ikombi agalale no ubulo odi ato utara gravula wila nyini chama ke anga gouvernement na ko la nyinu nunu bela masabati na wa la nyinu masabati olu dumbe fe ka baraka kanye utara gravula kle duru wa nobeti jo lere keme ani muganyo anala anga kuna fonu naje ne Youssouf Ag Isiaye ni école karmogoy ni directeur d'école yi ni syndicat ni mogoy droit commune kononana ni secrétaire aux revendications Cap de Sangare buku kononana sineb togola folo an kuntarani kolonton yi o kolontan kononana o ye saba ko usona sabama woro tora o woro de fleni amuka wulu de lanyini ya famia donc encore adoption d'une carte scolaire aya déterminer ka foko école son ñogonche demsonu segenen do kojugu or réglementation do de be no min kan kabla école son ñogonche à chaque 500 mètres à chaque 200 mètres à chaque 300 mètres école so kan ka jo akera public yo akera privé akera communautaire yi akanka gere école son kan ka gere somogola école so kan ka gere école deuna mais aya déterminer école deun segenendo do bo kilomètre fla do bo kilomètre saba ka école do segere do bi école do cheji ka école do segere o chamai donc o ye lagnini doye parents d'élèves hakila ko amika lagnini nunke endron de kama endron kama tere parce que ni a déterminer anga point nanna encore généralisation du curriculum ani la prise en mesure d'accompagnement pour la mise en œuvre de la PC et la réintroduction de l'examen d'entrée en 7e année. Waromba wala. Curriculum. Na fora curriculum bamana kan kalando do. Pourcentage do kata première année na foka na 6e année na bamana kan doron de be kala. Na bora 6e na wode kama anya jetemne ka fo ni conseil na fin mimbu bo 6e na kata second cycle la halut se ko to sebe. Abi foko tiendo abi foko karmogo école karmogo dodo mais andron tere en fana bi doka bladi la ya fam donc au curriculum fana a formation buke a formation tike kanye a formation tike que les formateurs même ne sont pas formés, ils n'ont pas une bonne formation yana man tout là ou bien former krebete donc yaro nyeta to kono de nyeta to la donc curriculum soit au cas généralisé ka ta première année na fo université là aka kola walma au cas dabla wa curriculum abika ke école dola atika ke école dola o fana chemai jamana kilin kono abika ke école publique dola école publique fana bete mais ni école privée nunta curriculum tike ashila na fora ko jamana kilin kono dobika piétiner dobika ta nyefe a chemai donc o yekele flana encore 7e année follow ni bi bo 6e na kata 7e année examen de bi mais o chité anya déterminer ka foko galia bad dona akula yani niveau bi ka yele niveau bi ka jigi kata fede o bet se ka ke école karmo yi il y a la démission aussi des parents d'élèves école den somro ma shi haklita a den ka kalanko la bibina parce que ibise ka sankruke iti école den somgo chiye mi mina ka foko ndenka kalanko bi chugudi ndemina erlawa ndemina retal lawa ati shomelike ma shiti koke
donc vraiment galiaba de be no donc anya jatemine ka foko CP kan ka segin kana na bo fama examen d'entrée en 7e année o kan ka segin kana ola bara bi se ka nyata bi se ka iye bara kono to minna comme ça beti se ka temew be bi temeni wa shijide tle duru na ka damne tle duru décembre kalo tle duru mi décembre abe bani ala sonama vendredi jumadon kalo kolonton décembre kalo kolonton an bena odeka ni lañine nu masabati ambetana il faut vendredi ni lañine nu sabatira hali shuina nu sabatira shina amido classique kono kakalanke voilà nu masabati ni tle dun temena amido classique kono amitla ka jagabo ketuguni hakli jagabo ketuguni na hakli bla yambla yoro minna ana anyenyini o chuga kelena Segu marala no be talike anga jamana kono Mali amba irawla ka fo nyono bingani wale do kera tile saba tɛmɛnen kɔfɛ procureur no Segu procureur ale bɔra a ye laseli dɔ kɛ a yira ka fɔ bingani wale in kɛra wagati min na o y'a sɔrɔ su kɔrɔbayara dɔɔni sabula a kɛra nɛgɛ kaɲa fu wagati ka taa nɛgɛ kaɲa 2 la wa a y'a yira ka fɔ ko maa 2 k'olu dɔrɔn de joginna a y'u tɔgɔ yɛrɛ di ko maa ma bɔnɛ u ni la dɛ a ye kuma mun fɔ a ka laseliw kɔnɔna la a ye wele bila u ka mara maa bɛɛ lajɛlen ma maaw k'u basigi walasa ko mun bɛ sen na a kana na ni jawule maaw la wa ni ne kɛra procureur ka kuma ye wala an b'an to ye an bɛ taga i b'a ye k'a fɔ Kenya jamana kɔnɔ o ka kɛnɛya tigilamaw olu fana kɛlen don ka grève boloda an bɛ wagati min na k'u ka laɲini ma sabati an ka kunnafoniw lajɛ kabiri tɛnɛn don an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan Kenya jamana kɔnɔ u ka kɛnɛya tigilamaw olu bɛ grève la a ka ca ni maa ba 50 ye n'olu ye docteurs ye ani furakɛlikɛlaw fo ka taa se ni furakɛlikɛlaw ma olu kɛlen don ka baara bila boloda an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan kumaɲɔgɔn mun tun sigira senga a ma sira sɔrɔ tɛnɛn don kumaɲɔgɔn ye n'i y'a ta k'a lajɛ o de kɛra sababu ye kɛnɛya tigilamaw kɔni ko k'u ti baara kɛ wa u ma don yɛrɛ fɔ yɛrɛ u bɛ baara kɛ don min na kunnafoni mun sɔrɔla a yira k'a fɔ maa caman de bɔnɛra u ni la ka sababu kɛ dɔgɔtɔrɔw tɛ ka k'u furakɛ n'a ma ɲɛ ko in kɛra ta u ka jamana ɲɛma n'o ye Ekuru Kenyatta ye ale bɔra a ye wele bila dɔgɔtɔrɔw bɛɛ lajɛlen ma u ka sabali u ka ɲɔgɔn faamuya jamana ɲɛma y'a yira k'a fɔ maaw kan ka adamadenya tagabolo jateminɛ ka o bila fɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ Cameroun jamana kɔnɔ alisa o ma se ka ɲɔgɔn faamuya sabula u ka jamana fan dɔ bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ ngilɛkan fɔ olu kɛlen don k'a ɲini u ka jamana hali n'a ma kilasa u ka taa ni taabolo ye an ko mun ma ko fédéralisme u ko o sigi sen kan alisa u ka l'école karamɔgɔw u ma sɔn ka don kilasi kɔnɔ minnu bɛ yen fanw fɛ an ka kunnafoniw lajɛ Cameroun tilebiyan fan fɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan mankanbaw de bɛ sen na kunun a yirara k'a fɔ maaw dɔ nana a laɲini kɛ k'a fɔ ko ka taama boloda sabula u bɛ fɛ sariya mun ka na u ka yɔrɔ la u ka jamana ka kɛ fédéralisme ye sabula u ka gouvernement ma jɛ ni o ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan u ka région ba 2 de bɛ yen n'olu bɛ u ka jamana tilebiyan fan fɛ mankan bɛ yen yɔrɔ de la an bɛ don min na i komi sisan olu de kɛlen don ka wuli ka taga fanw tɔw juguya la u ka l'école karamɔgɔw kabiri wagati jan olu kɛlen don ka grève boloda a bɛ jakun caman bɔ bi an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan n'i y'a ta k'a lajɛ yen mara la Cameroun maaw la 100 la a bɛ t'i jɔ 20 ɲɔgɔnna la a yira k'a fɔ Cameroun jamana yɛrɛ kɔnɔ maa hakɛ min bɛ a bɛ t'i jɔ maa miliyɔn 20 ɲɔgɔnna la olu de kɛlen don k'a ɲini u bɛ se k'u yɛrɛ ta cogo min na hali n'a sɔrɔ a ma kɛ ni jamana tilali ye an bɛ don min na i komi bi u ka laɲini u ka gouvernement ko k'u tulo tɛ fɛ ka don nin na wa u tɛ jɛ ni a ye walasa i b'a ye k'a fɔ ko wɛrɛ kana na boloda u ka jamana kɔnɔ a yira k'a fɔ ni mara in na diɲɛ dongo don bingani walew de bɛ kɛ taamaliw de bɛ kɛ a ma ɲɛ mun kɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan u ka dugu mun bɛ yen ni an k'a ma ko Badenba an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan a mankan ninnu tilancɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ yen dugu de la jamana kɔnɔ dugukolo yɛrɛ dɔ kɛra an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan a dugukolo yɛrɛ in na a yirara k'a fɔ ko maa caman k'olu de bɔnɛra u ni la an ka kunnafoniw lajɛ jamana kɔnɔ dugukolo yɛrɛba de nana kɛ n'i y'a jateminɛ minnu bɛ dugukolo yɛrɛ kalama olu b'a fɔ a ma ko magnitude 6,7 o de nana bin Inde u ka jamana bani yan fan ka taa a kɔrɔ yan fan fɛ kunun sɔgɔmada joona fɛ a kɛra yɔrɔ min na ani Birimani jamana de ka sɔrɔ fo ka taa se Bangladesh ma a kɛra sababu ye maa 40 ɲɔgɔnna k'olu bɔnɛ u ni la maa 100 ɲɔgɔn bɔnna k'olu jogin a yira k'a fɔ maa 41 olu de bɔnɛra u ni la wagati min na dugukolo
yɛrɛ nana boloda u ka jamana kɔnɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan ko in kɛra kunun sɔgɔmada fɛ de jamana kɔnɔ maa 100 ɲɔgɔn bɔnna ko a yira k'a fɔ ko olu de jogina ni maa ninnu na i b'a ye k'a fɔ dugukolo yɛrɛ balila u bɛɛ lajɛlen na a kɛra sababu ye maaw nana ɲɔni ni mara ninnu na u ka dugu min bɛ n'an kuma ko ase yen yɔrɔ yɛrɛ de la a jugara yen kosɛbɛ dugukolo yɛrɛ n'i y'a ta k'a lajɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan a kɛra yɔrɔ mun na u dafɛ jamanaw dafɛ jamanaw i n'a fɔ Bangladesh olu kɔni y'a yira k'a fɔ maa 4 olu de bɔnra u ni la maa caman olu jogina a yira k'a fɔ an bɛ don min na i komi bi minnu jogina a kɛra sababu ye basigibaliya ani jawuli k'o lase olu ma. Siri jamana kɔnɔ Bashar al-Assad n'ale Siri jamana ɲɛmaa an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan a ka kɛlɛkɛdencɛw u bɛ ka se sɔrɔ wa o se in kɔnɔna la u tɛ fɛ halisa a ka tila u la jamanaw y'a ɲini u fɛ k'a fɔ ko u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ u ka kɛlɛ jɔ walima u bɛ yɔrɔ min na u ka dan yen Bashar al-Assad ko fiyewu ale t'o to yen wa ale tɛ banbanci ninnu to yen fo ka taa fɔ k'a ye dankari u la an ka kunnafoniw lajɛ. Siri jamana kɔnɔ u ka banbanciw korilen don u t'a dɔn u b'a kɛ cogo min na yɔrɔba t'u bolo bilen Alep dugu yɛrɛ kɔnɔ sabula u korilen don Bashar al-Assad n'a ka maaw fɛ kunu u nana laɲini kɛ yɛrɛ k'a fɔ ko ka kɛlɛ jɔ u ka jamana ɲɛmaa n'o ye Bashar al-Assad ye bi ale bɔra ka jabili kɛ jamana ɲɛmaa a ko pewu a tɛ kɛlɛ jɔ sabula kɛlɛ jɔli n'o kɛra sababu ye i b'a ye k'a fɔ ale ka kɛlɛkɛdencɛw tɛna se sɔrɔ an bɛ don min na i komi bi a y'a yira k'a fɔ Alep a bɛ fɛ ka se yɛrɛ de sɔrɔ yen a bɛ fɛ ka dankari kɛ ni banbanci ninnu bɛɛ lajɛlen na dɔw y'a yira k'a fɔ n'a ye se sɔrɔ Alep dugu la Siri kɛlɛ o bɛna ban an bɛ wagati min na i n'a fɔ bi irisiw ka minisiri mun ɲɛsinnen jamana kɔfɛ ko ma ani Ameriki olu ka minisiri olu kan ka ɲɔgɔnye dɔ boloda nin ko in kunna kunun kumaɲɔgɔnya ma se ka sira sɔrɔ. Farikolo ɲɛnajɛ Ligue des Champions Europe mara la a kun cɛra ka ban jolantitɔ minnu kan ka taga 8e de finale la olu bɛɛ lajɛlen dɔnna ka ban Fuseni Sidibe ale bɛ ka walawala. Kunu arabadon Ligue des Champions européens pour dolanciw bɛɛ lajɛlen kun cɛra wa an ye a jaabiw sɔrɔ FC Porto ale Leicester City bisimila FC Porto ye Leicester ba dɛbɛ dasi 5 ani kanangolo FC Bruges ale ni FC Copenhague ye ɲɔgɔn sɔrɔ FC Copenhague de sebaya sɔrɔ FC Bruges kan a ka terrain kan 2 ani kanangolo Legia Warsaw ale ye Sporting bisimila Legia Warsaw de sebaya sɔrɔ Sporting kan 1 ani kanangolo Juventus de Turin ale ni Dinamo Zagreb ye ɲɔgɔn sɔrɔ Juventus de Turin de sebaya sɔrɔ 2 ani kanangolo Dinamo Zagreb kan Tottenham ale ye CSKA Moscow dashi 3 ani 1 Lyon ni Sevilla farala ɲɔgɔn na 2 ni bina fu ani fu Bayer Leverkusen ale ye Monaco bisimila ni ka dashi 3 ani kanangolo Real Madrid ale ni Borussia Dortmund olu farala ɲɔgɔn na 2 ni bina cɛlu 2 ka taa u kelenna bɛɛ lajɛlen kanuna ayiwa tɔn minnu qualifiera ka taa 8e de finale la ayiwa olu filɛ nin minnu ye u ka poule ɲɛmɔgɔya sɔrɔ Arsenal b'o la Naples FC Barcelone Atlético de Madrid Monaco Leicester u ka poulu 2e Paris Saint-Germain Benfica Manchester City Bayern de Munich Bayer Leverkusen ayiwa minnu ta ma sɛbɛnciya fɔlɔ Borussia Dortmund b'o la Real Madrid ani Juventus de Turin. TV Anwar filɛbagaw nin de kɛra aw ɲɛ garijɛgɛ ye aw bɔra ka kunnafoni minnu filɛ nin ye an ka foli ni tanu bɛ aw bɛɛ ye an b'a ɲini aw fɛ halisa aw k'aw sogolen to aw ka jabaranin na ni Ala ma basi wɛrɛ kɛ sini an bɛ na ni kunnafoni kuraw ye k'olu jaw yira aw la ladiriya kɔnɔ aw k'an bɛn.